Samba fla ani mugani nani ka ube fo ka ube wala jumando du blaka usane la rawli ndara nana dantel wara tola munu ndara kaini siga solu nana munu ndara kitalu nana munu ndara segulu nana min fana kumbe bamaga fana nana awtere ka sulu ni nyana de ka sulu yimne sokomarena antayro manchanga antayro sunga chaya baki nala sonama alebe damine bi minye kuchala ka ofeye ko ka bi muso ka ko bi ka chaya kalo woro ko na bingalita ani sengi ode kera kuchala tlekele tono chama tlekele nafama tlekele wulika job bade tlekele wasa tlekele sewa o kɛra Sikasokaw olu fɛ yen Capitaine Bakari Goyita denkɛ ale tun bɛ yen n'o ye Colonel Asimi ye a ye laseliw kɛ Stade Babemba Kancɛba ka taa se u ka sanayɛlɛ kalanso kura n'u b'a fɔ ma ko Université Polyvalente balo k'o ta k'o di maaw ma ale ni dugudenw ka ɲɔgɔn ye ka tila ka taa Tarawelelakaw ka du kɔnɔ nin y'a ko la fanbaw ye anw ka ciden ye min jaw sama anw ma n'anw yɛrɛ ye dɔw fasiriya n'an bɛna olu lakale aw ye bi sɔgɔmada in na Segu anw kɔni dara an ban k'an cun dɛ anw kun bɛ fadi la musique la ye Ala ni Mamu Dafe sababu Falaye k'a fɔ Keba kɛ k'aw bɛ ka aigle jaabi a ye sabali walahi ni Mali gouvernement b'a jɔ a jɔyɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko Mali farikolo ɲɛnajɛ problème ye fédération dɔrɔn de fura foyi tɛ a la n'o tɛ u ko de ko f'u ka denmisɛnninw don dungoda fɛ anw t'a kuma bɛɛ lakali bi dɛ komi n ye min fɔ aw ɲɛna n ko fɛn caman bɛ yen n ko président minnu lakali aw y'u mɛn Sikaso dɛ a ka ɲi ale danna anw ye fɛn minnu fɔra yen n'anw kun y'a fɔ u b'a fɔ ko voilà ko a donna ta président yɛrɛ da mun fɔ wa wa bɔlɔnda in fana denmisɛnninw komi u bɛ k'u gun n'u y'u gun mɔgɔw tɛ min kalama u bɛna n'a fɔ bɛɛ b'a mɛn yan yanni aw ka u fara ɲɔgɔn kan aw b'a essayer k'aw b'olu kɔ don ɲɔgɔn na ka dɔw wele k'olu ka bɔ k'a fɔ ko bɔlɔndan ye jinamori ko de aw ni Ala n'a kira cɛ yanni match nata cɛ aw bɛ joueur bɔ min k'aw b'o sɔrɔ ko ka taga jouer aw t'aw dusu fɛ kɛ jɔn bɛ perdi a bɛ ka kɛ minnu kama olu ka foyi t'a la denmisɛnninw de ta y'u ka wari ko k'u t'a di État bɛ wari min fili u ka compte kɔnɔ u b'a bila u ka compte kɔnɔ cogo min ka di u b'a kɛ ten fédération baara a bɛ fɔ ko fu de don aw bɛ se ka taa aw sigi cogo di ko mɔgɔ ka wari olu de ta y'u ka wari dɛ min ka di u b'a nka a tɔ bɛ dugu ma min ka girin o ye nin y'an donkan ye Amara nin ka d'aw ye o kuma tɛ Allemagne in kelen ka qualifier ka ban cɛ Sisi kun bɛna ko kɛ kunun dɛ n'u y'a kɛ celu la toyi aw fana taara a ka minnu tɛ jouer la jouer a belebele ninnu a y'olu bila kɛrɛfɛ a ɲɛ guwanna a tilara k'u ladon tuguni ne ma bɔlɔntan faamu n'i ma ɲɛ k'i bɛ bati dɔn i bɛ jɛ ni bati de nka aw a guwannen supporters bɛ kule la terrain kɔnɔ aw dun y'u ladon coupe d'Europe ne ko Nungari bɛ jouer tugun a bɛ jouer a tun ka Ala ta dɔn sutura birifini n'Ala y'a da i kan a faamu i ka taa sɔgɔmada in na an na ninnu walawala aw ye aw ka se k'a faamu hijitalaw fana pankuru fɔlɔ o sera Bamakɔ ka ban mɔgɔ caman nana ne yɛrɛ ka maaw tun b'a la olu
nana Elage colonel Ablaye Maïga ale nana fare tara Sikasso a tɔ tora Elage Sadio Kamara ye an m'ale de ye kɛnɛma fɔlɔ hiji fɔni banna nka ɲinan in a fana jugara kosɛbɛ dɛ Egyptekaw kɔni ka maa 600 ɲɔgɔn na olu ni tora la ye ayiwa fala in y'an don ka ye ka aw wale ɲuman dɔn fɔlɔ anw fɛ Segu a kun bɛ fɔ ko joni jalaki tɛ mɔgɔ ni fanga cɛ nka o tɛ nin démocratie fanga ninnu ye dɛ fanga yɛrɛ bɛ wele fanga la fanga yɛrɛ bɛ tɛntɛnima fanga bɛ buruja fanga bɛ lajaba n'o tɛ fɔlɔ bamanan tile la joni jalaki tɛ mɔgɔ ni fanga cɛ dɛ n'ala ye maa min bugɔ i fila m'i bugɔ koyi san de k'i bugɔ wa ne ka busan de k'i bugɔ sunde keba ni maa min kɔni bolila sanji ye kana t'i dogo baji kɔni na dɛ a bɛɛ y'a ɲigini kelen in ye sɔgɔmada in na an bɛna ji da Asimi Goyita ka laseliw kan fala ye anw mɛnna anw bɛ kuma minnu fɔ yan an bɛ laɲini minnu kɛ yan min ye Asimi ye a ye ji da caman sɛnɛ kan a y'an ka laɲini dɔw jaabi kuma dɔw tun b'an kɔnɔ an kun da tɛ se ka so olu ma ale yɛrɛ y'olu fɔ parce que kuma caman ne b'a fɔ yan n ko n bɛ nin to yen n ko faamaw yɛrɛ mana n k'a fɔ wagati mana se n ko faamaw b'a fɔ a caman fɔra kelen ye digitalisation ko in ye n y'a mɛn n y'a ta a dir'i ma de filanan douane mɔgɔw ye wulikajɔba kɛ a kalo 6 ye nin ye wari minnu tun bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire fɛ ka na anw fɛ yan ani Sénégal fɛ ka na anw fɛ yan n'u y'u bolo da fɔbiyew kan n'anw tun y'a fɔ jamanakuntigi tun ka bi fɔli kunun fɔli tun tɛ nafa ɲɛ nka fala in bɛ segin kɔ colonel Asimi Goyita a bɛ n hakili jigin Amadu Tumani Ture de la munna ni ATT tun bɛ bɔ k'a bɛ taa mission na finance mɔgɔw bɛ jɔrɔli de daminɛ parce que président min don n'a ye min fɔ fo ka kɛ de n ye mun lakɔlɔsi Asimi na o ye nin juin kalo in ye a nalen san fɔlɔ ka kɛ président ye an n'a taara Moti fala in t'a dɔn n'a hakili b'a la a waati balodin a taara o dɔrɔn de kɛ Mopti ani goudron min bɛ Mopti ka taa Sevare ko k'o baara daminɛ hakili la k'a fɔ a don a ye laseli minnu kɛ Mopti ni maa min hakili b'a la Mopti y'a caman tɔnɔ sɔrɔ an bɔra yen an taara Segu a ko segin kɔ tɛ yen tuguni a bɛɛ y'ale juin kalo 1 in ye ko maa si kana bila i kunna k'an bɛ segin an kɔ tuguni ko fura fosi t'a la nka Segu ta don komina o y'a sɔrɔ wari donna ale la aw b'a faamu comment texte la anw Segu kaw n'a ma fɔ komina anw t'a dɔn a y'o wuli k'o jɔ a sen kan ka layidu di Segu ma a baara dɔw bɛ sen na bi Segu kɔnɔna na fala y'an bɔra Segu an taara Nyoro di Sahel Buye ni Talakaw ka dugu an taara Njogo ye a ye balo di a don kan kɔnɔna na musow bɔra ka na k'u nana wale ɲuman kelen pe o de dɔn Asimi Goyita ye ko bi k'u bɛ se k'u ka suw kasi u bɛ se k'u ka suw ye u bɛ se k'u ka suw don k'o kun famana ka kɛ kosɛbɛ ni ma fili est-ce que u ma 5 ni 20 dɔw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ fɛn dɔ kɔnɔ k'a di président ma k'a k'o kɛ k'a boloma dɛmɛ
an ye tilela fana dun k'an kɔnɔ a don Ablaye Diop wulila ka a ye jardin d'enfant kɛ yɔrɔ min na k'a yira président na ko nin ngugo in kɔfɛ i ɲɛ bɛ soni min na Buguso banbali hali bi dɛ anw y'an ka jardin kɛ yan ale ni Segu Mamu Dafe olu ye ɲɔrɔnkaw ye an bɔra yen an taara Kayiba Jabati Salo sa ye fala ye ci ye dɛ technicien ti min fɛ o ye sa ye nka an bɛ se k'a fɔ Kayi san kɛcogo ɲɛna sabula an donna don min san nana o don an y'an daga sunɔgɔ an tilalen pewu cérémonie na san ko k'a ti jɔ Kayi bɛɛ lajɛlen tulo b'an na Kayi de a ko a bɛ Kayi lycée kura a y'o gabakuru fɔlɔ da parce que lycée fila de bɛ kelen de tun bɛ Kayi dɔ in yɛrɛ ministre ko o banna ka ban ko sankura nata in kalan bɛ se ka k'a kɔnɔ o layidu tora le 23 juin 2023 o kɛra Kayi stade Abdoulaye Makoro Sissoco la yen de a ko Kayi ndulati terrain Segu ta Sikaso ta Mamadu Konate ka taa fara Barima Bokum ka Moptikaw fɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen bɛna kurakuraya an bɛ yɔrɔ min na bi Mamadu Konate banna Babemba bɛɛ y'o ye ale yɛrɛ Kayi ni Mali stade bɛɛ ye bi keba fala ninnu dara ye k'u ka taa lajɛ yan'u ka t'u siyɔrɔ la k'olu bɛ si ye ko nɛɛma min bɛ yen k'o b'olu bɔ k'olu bɛ to yen u k'u ma ko yan t'a siyɔrɔ ye an ye yan labɛn fɔlikɛlaw ye ne b'a sɔrɔ ninnu an ye yan labɛn olu ye Babemba maa minnu y'a ye minnu taara a kɔnɔ bi na diɲɛ balontan foyi tɛ min tɛ se ka k'a kɔnɔ min yɛrɛ bɛ ka diya ne ye c'est que hali technologie minnu kan ka na bɔ ni FIFA ni CAF bɛna n'u don balontan na stade ninnu bɛ ka jɔ n'o ye ka kɔn yanni hali a dɔw ka se farafinna donc o layidu taara Sikasokaw Kayikaw fɛ yen o bɛ ka lawaleya bi Sikaso président ye ji la ko damadɔ sɛnɛ na o fɔlɔ ye mun ye ninjuguya ni bamanca wale Asimi ko an bɛ a saba de ɲɛkɔrɔ saba min ni maaw kan k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko a kelen o kelen a bɛ don o don wuli ka jɔ bɔ a bɛ don o don kɔlɔsili bɔ a bɛ don o don ko bɔ ko min bilama ni maaw kan ka siran a ɲɛ a ko a fɔlɔ anw ɲɛ bɛ terrorisme na ni keba aw b'o dɔn ani Amara o ye don o don mugu bɛ ci marifa bɛ ci bi bɛ taa kɛ dugu kan tɛlɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn na don o don fɔlɔ ni maa hakili b'a la n'i kun wulila sɔgɔma fɔ ko Mali kan jumɛn cira o ye yɔrɔ jumɛn kɛ nka bi a bɛ cogo di Asimi ko k'o ye terrorisme fɔlɔ ye a filanan ye mun ye anw yɛrɛ bɛ min na terrorisme kunnafoni di ka kunnafoni jugu ta k'u di kunnafoni kolonw di kuma jantigintaw jakɔrɔw fɛn minnu ma kɛ yan a ko don o don an kan ka hakili to la k'o ka kɔlɔsi terrorisme sabanan ye mun ye Asimi ka fɔla o ye sɔrɔ ye a ko bi n'i ye se kɛ nanzaralakaw ye kuma tɛ anw bolo tun bɛ maa minnu bolo an ka dafiri an ka lajaba an ka warikontanya an ka dɛsɛ hali an ka saraw an kana se ka olu kɛ Asimi ko k'an ye sira minɛ ko segin kɔ t'a la tuguni keba i ɲɛ bɛ politiki mɔgɔ caman na panpan na yan i ɲɛ bɛ sɔrɔtigi caman na panpan na an ka jamana kɔnɔ yan ko ka Côte d'Ivoire ka wari sara a bɛna bila olu de jufa kɔnɔ n'i ye taama sara Côte d'Ivoire ye bi olu ka tɔnɔ b'a la fo ka taa se lahara ma Côte d'Ivoire courant min bɛ ka feere anw ma a 98% Faransi sociétés de ta don olu kokɔrɔdonmaw fɔlɔw ye mun ye o y'an ka yan politicien dɔw ye minnu y'a contrat dilan minnu b'a dɔn a kɛra cogo min a sigira cogo min anw ko sisan anw to o la tuguni président ka kuma la fana a ko waleya min yɛrɛ ka jugu ni waleya bɛɛ ye o ye don o don diɲɛ kunnafonidilaw da yɛlɛ
u da tugu u ka ko kɛcogo a bɛɛ lajɛlen bɛ taa anw juguya de la don o don o kunbɛli n'o faamuyali ko a b'o ɲini an ka jamanadenw fɛ anw yɛrɛ kelen tɛ tuguni koyi an ni jamana minnu jɛlen don ko AES olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɔlɔlɔ kɔnɔna na o de la président ko ko mɔgɔw k'u hakili sigi u bɛ kunnafoni minnu ye u bɛ ja minnu ye kuma minnu bɛ f'u ye waleya minnu bɛ sen na bɔ kɛlen don nin bɛɛ kalama Amara n y'a fɔ a ye n ko n'aw bɛ message di WhatsApp la fo n'a sɔrɔ numéro t'aw ka WhatsApp la dɛ n'i kɔni ka numéro kɔni b'i ka WhatsApp la parce que WhatsApp dɔw bɛ numéro t'olu la n kɔni don n t'a dɔn aw bɛna olu sigi sen kan cogo min ni numéro kɔni b'i la kana hali yɛrɛ sɛgɛn k'i bɛ ka kuma i ni ne bɛɛ ye kelen aw t'a fɔ ko ne bɛ kuma bɛ fɔ téléphone na ne b'a dɔn ne tɛ dɔwɛrɛ fɔ ne bɛ min fɔ ne bɛ se k'a fɔ jama kan donc WhatsApp tigiw aw bɛ k'a yɛrɛ nɛgɛ aw ma se niveau dɔ de ma fɔlɔ quoi n'aw ser'o ma don min a b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ yen e tɛ to k'a ye aw t'a la kɔlɔsi kuma dɔw la i yɛrɛ ka téléphone bɛ fɛn dɔ kɛ i m'a bila min na n ko kɔlɔsili de bɛ yen jamana tɛ se ka kɛ ten o Asimi m'a fɔ aw ɲɛna k'a tɛ kɛ batɛmɛsira ye tuguni n'a tɛ kɛ batɛmɛsira a bɛ kɔlɔsi de o nka o bɛɛ la maaw b'u sɔn min yɛrɛ ka jugu nin bɛɛ ye bi minnu bɛ kuma kɔ kan minnu bɛ kuma kɔnɔna na minnu bɛ fɛ a bɛɛ ka tiɲɛ n'i y'a fɛn fɛn ɲininka k'olu ta ye maliko ye a politikilama ne b'o faamu ka sanga ni maaw ka politikiko ye Amara e bɛ caman dɔw la sabula e fa ye politikimaa ye hakili la k'a fɔ e bɛ fɛn caman faamu politiki la ni hakilina fɔ don k'a sɛbɛn ka livre kalan anw saba naani fɛn fɛn filɛ so in kɔnɔ e bɛ min dɔn a la anw t'o dɔn sabula e y'a kalan kɛ i donna a la i mɔkɛ b'a la e kɔni b'a la de o nka n'i ye e yɛrɛ ye ka sɛbɛnni kɛ ko e ka politiki kunnafoni dili e kuntilenna dili k'o tɛ ka faamu k'e b'i sen bɔ politiki la c'est que e b'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ ka nafa de ɲɛ tuguni parce que a dabɔra min kama o ye ne fɛla e fɛla an ka se ka ɲɔgɔn faamu nka n'a nana kɛ i fa bɛ nɛni i ba bɛ nɛni mɔgɔ bɛ sara ka sɛbɛnni k'i kan wa waritigibaw setigibaw an ɲɛ bɛ minnu dogolen na Bamakɔ yan dɛ olu de bɛ ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen la wari fana di nka président ka kuma kelen bɛ yen o ye fobie ko in ye an bɛ douane mɔgɔw fo min ye inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw ni nin wari kun donna an bɛɛ kɔni kun bɛ kɛ fɛn ye nka a kɔlɔlɔ kun bɛ juguya dɛ parce que a wari kun tɛ se ka segin ka taa BCEAO kɔnɔna tuguni o kun ye an da tiɲɛnen de ye miliyari 1000 ni kɔ kɔni o woyoko 2 miliyari 2000 an bɛ taa b'o kɔlɔlɔ la yɔrɔ o yɔrɔ o tun b'a sɔrɔ o tilara an ka faamaw bɛɛ la o de la douane mɔgɔw kan ka fo k'u wale ɲuman dɔn u ye nin waleya minnu kɛ k'u cɛsiri halisa u ka dɔ fara cɛsiri kan an b'an ka finitigi yɛrɛ bɛɛ fo parce que n datɔ Segu n ye polisiw sɔrɔ baara la Segu k'a daminɛ sisan est-ce que b'a dɔn ko mɔgɔw bɛ k'a faamu wa n ye polisi denmisɛnnin dɔw ye Fana vraiment u kan ka fo tile kɔrɔ san kɔrɔ baara yɛrɛ dɛ u bɛ k'o de kɛ parce que ni minnu fana bɛ ka ɲuman kɛ an k'olu encourager gendarme dɔw fana bɛ maraka kungo bɔda la u fana b'u seko kɛ ani Segu yɛrɛ donda n'a bɔda minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔsiw ye i bɛ fɔlɔ olu la yanni ka se poste mɔgɔw ma tiɲɛ na an ka kuma dɔw bɛ ka nafa ɲɛ han minnu bɛ k'a kɛ an k'a fɔ mɔgɔw k'a dɔn fobie kun bɛ na Amara aw kun t'anw jate tugun wari on s'en fout bɛɛ kun bɛ sin ka kɛ banna ye ten an yɛrɛ kun t'a dɔn a kɛra cogo min bɛɛ taa ni b'i labɔ nka n'i taara n'a ye banque la u b'a fɔ ko fobie don i bɛ minɛ a seri tɛ yen yanni di Laginɛ kuma tɛ Gana ma olu b'a f'i ɲɛna e fa de ye wari dilan wa fo e bɛ fo ni ɲuman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ja donc e de fa y'a dilan olu fɛ yen fo ko kuma tɛ yen dɛ wari ye wari de ye
olu ma dilan e fa ma dilan e ba ma dilan donc président a ka kuma min bi Falaye ni malien bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nisɔndiyalenba don o la bi o ye k'a fɔ ko wari di wari minɛli bolo la wari bɛ munumunu min k'an tɛgɛ kɔnɔ k'o bɛna na dɔgɔya an ka sɛbɛnw sɔrɔli an bɛ se k'u sɔrɔ k'an dɔn an sigiyɔrɔ la a ye exemple dɔ ta ne ye mago bɛ wolosɛbɛn la c'est pas la peine encore i ka wuli i ka na anw ka Banankabugu centre d'état civil in na tuguni i bɛ to i ka so i bɛ ka wolosɛbɛn demander u b'a d'i ma i bɛ wari ci u ma u ka compte kɔnɔ a tɛ tɛmɛ maa bolo fɛ tuguni amara hakili la aw minnu ye tubabudugu ninnu kɛ aw b'o ninnu ko ninnu ɲɛdɔn anw kɔni bɛ yan fɔlɔ an y'a mɛn a da de n'o tɛ an m'a ye an ɲɛna fɔlɔ nka mun y'a diya mɔgɔw ye wari min bɛ taa mɔgɔw jufa kɔnɔ o de bɛna na dɔgɔya nka nafaba bɛna kɛ min ye fana mɔgɔw bɛna baara kɛ mɔgɔw bɛ baara kɛ parce que n'i ye fɛn o fɛn ta k'a jate minɛ n'i ko sisan k'e bɛ taga douane na i bɛ t'i ka intention ou bien i bɛ taa fɛn dɔ sara i bɛ siriki min kɛ i tɛmɛ o tɛmɛ madame Diallo a kɛra fama yɛrɛ e tɛ nin minɛ fɔlɔ n bɛna patron fɛ yen yani patron ka don la a y'a fɔ ko ne cɛ non vraiment i yɛrɛ an famana bon i tɛ nin minɛ fɔlɔ ni chef bɛna ɲɔgɔn ye fɔlɔ chef yɛrɛ fana ta bɛ d'a ma o ni marché yɛrɛ tɛ kelen ye fɔlɔ n'aw ma ne y'a ɲɛna dun a ka sara a tɛna dan o ma polisi ma n'i fiyɛ Modibo Sidibe kun ye nin fɔ yan o états généraux la o ngo tiɲɛ ti dɛmɛ o tiɲɛ la vérité a mɔgɔ ti se maa si ka dɛmɛ na a bɛna n'a yɛrɛ ye de nin ko in fɔra depuis ATT bɛ fanga la ko non ni Modibo y'o kɛ a bɛna tɔgɔ sɔrɔ i ka fanga tɔgɔ bɛna na d'a ma a bɛna na kɛ voilà polisiw bɛna na wuli u taara grève kɛ u taara conférence de presse kɛ fo polisi bɛɛ ye polisi fini don a don Modibo kama kɔni bourse du travail kelen in na ye ale ye président ka ciden de ye président de y'ale bila ale ka baara kɛ ni président ko k'a tɛ kɛ ale ye premier ministre dɔrɔn de ale bɛ se ka mun kɛ ale tɛ se ka fosi kɛ o tɔnɔ min kɔni b'a la ale b'a dɔn k'a fɔ kɔni n'an ko dunko juguya e k'a jate minɛ dɔrɔn kɛ sisan an ka misali ta ɛgliw u mana wele n'u nana ni 500 ma e ɲɛna k'olu kɛlen bɛ 500 in bila u kun de yan mais n'i y'a bila u ka compte la dun mɔgɔ min ka di u b'a d'o de ma ani a bɛ di mɔgɔ min ma o sigilen don e yɛrɛ ɲɛ ŋɔɲɛ e bɛna 500 ta Mali la est ce que i bɛ se ka wari ta mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ka taa n'a ye k'i ma dɔ d'a ma hali den n'i y'a ci n'a nana i bɛ geste k'a ye n'a nana digitaliser sa mun i bɛ se ka mun kɛ donc président y'o fɔ ko baara et puis min ka ɲi ne yɛrɛ bɛ farankan dɔ kɛ nin yɔrɔ in na yan président ko mɔgɔ tɛ bɔ kɔ kan ka n'a kɛ dɛ mɔgɔ bɛ bɔ kɔ kan dɛ an ka maliyɛn denmisɛnnin baden bɛ kɔ kan mun bɛ nin baara in ɲɛdɔn a dɔnniya b'u la dɛ c'est à dire maa wɛrɛ de tɛna n'a kɛ ni maliyɛn tɛ ale ko mɔgɔ tɛ bɔ kɔ kan mɔgɔ bɛ bɔ kɔ kan maliyɛn jeune baden de dalen don diɲɛ fɛ u tɛ foyi dɔn ni nin baara ninnu tɛ u ka wele a ka f'u ɲɛna u fana ka na u ka dɔnniya fara yan ta kan a ka se ka kɛ fɛn ye min bɛ ɲɛ Falaye i b'a kalama k'an ye panneau minnu inauguré ta maliyɛn minnu bɛ États-Unis u ko ko fɛn fitinin dɔ bɛ yen dɔrɔn n'an y'o sɔrɔ sisan panneau in u tɛ k'a fɔ ko dɔ ye kalo 15 ɲini a t'o sɔrɔ o dɔnniya b'an ka denmisɛnninw na bi olu bɛ kɔ kan ko fɛn fitinin dɔ dɔrɔn panneau yɛrɛ dali yɛrɛ de ye dali dɔrɔn ni panneau dara a tɔ i b'o o fɛn in don a la dɔrɔn an bɛ ɲinɛ sisan bon n'olu bɛ e bolo ni kɛba ninnu ka tɔ mɔgɔ ninnu tɛ maliyɛn de l'intérieur ninnu k'u bɛ kuma extérieur tɔgɔ n'olu tɛ sinon olu kun nin liste kan ka sɔrɔ olu bolo maliyɛn min bɛ yen a bɛ kɔ kan n'a bɛ dɔ wariko baara la o kan ka o liste dafalen maa ɲɛnɛma o kan ka sɔrɔ olu bolo maliyɛn min bɛ informatique la min bɛ biométrie la min bɛ carte ko la min bɛ wolosɛbɛnko la min bɛ passeport ko ɲɛdɔn ninnu bɛɛ la e k'a lajɛ kɛ n ka passeport wari bɛ sara ale sa France hali sini n'i taara passeport ta a bɛ sara ye mais
ni mɔgɔw bɛ malidenw minnu bɛ u ka ca ni ba n'a si ye c'est pour que kuma ka mɔgɔw fɛ u ka bɔ marabayasa dɔn in na an de kan k'a fɔ bon vraiment président Habib on a besoin de 50 jeunes dans le domaine de la biométrie ou kana nous ou bien panneau solaire ou bien ni Habib te munumunu la ra ko non on a la liste a bɛ liste bɔ un coup an filɛ nin ye jɔrɔ min na nin k'an bɛ wari bɔ mini wari bɛɛ bɛnnen don bi sara ani sɔrɔsiw ka kɛlɛko ma mun bɔ an b'o la a denmisɛnninw b'an bolo fɛn bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ yan ye a tɔnɔ bɛ don a da fɛ wa n'i y'a ye halisa an ka sɔrɔ tɛ ka kɛ a kɛcogo ye dɛ an bɛ wari de minɛ an bolo la hali bi ekɔlidenw lajɛ kɛ depuis ka fɛn kɛra kɔnti ye a ma dɔ bɔ ekɔli mankan na a bɛ to i ka kɔnti kɔnɔ donc sisan président ye o de fɔ olu baara de bɛna na kɛ a bɛna na kɛ papier sɔrɔko la a bɛ kɛ wariko la a bɛ kɛ baarakɛyɔrɔw la sisan kɔni aya ni kɛmɛ dili ka di i yɛrɛ n'i ka kɛmɛ di dɛ parce que maa dɔw fana bɛ yen olu fana fura foyi t'olu la koyi o fana ka fɔ dɛ dɔw bɛ yen sira surun de ka d'olu ye tuma bɛɛ oui non vos chefs là nous embêtent anw kɔni ne ta ye n ka wari a minɛ k'a ja o fana bɛ yen nka n'i minɛn'a la e ni maa min bɛ k'a kɛ a bɛɛ lajɛlen a b'a sigi n'a kɔlɔlɔ ye donc Sikaso président ye nin baara ninnu de kɛ o kɔfɛ a taara cérémonie discours bɛɛ bannen kɔ tuma min a bɔra parce que ale bɔra sari kɔnɔ ka falaye ninnu to yen bɛɛ tɛ se ka tugu président nɔfɛ fana o a taara tarawelakaw fɛ yen n'o ye jamanatigilakaw ye dugutigi Sikaso yɛrɛ faama dugu wɔɔrɔ de bɛ Sikaso tarawelela 2 Bertela Jamutirina Sanogola 2 olu de bɛ yen donc olu bɛɛ bɛna bulon de kɔnɔ a bɛ fɔ yen ma bulon géant Abdoulaye Traoré géant aw t'ale dɔn dɛ non Sikaso bɛɛ bɛ géant dɔn an b'a fɔ yan an kɔrɔkɛ don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bulon kɔnɔna na bulon ye dugawu kɛ président taara échangeur ale ni Kajolo Sira a taara o kurumo karili kɛ o kɔfɛ yan'a ka bɔ stade yɛrɛ la fɔlɔ sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔandɛw ye a y'olu dɔw ka médailles d'u ma k'olu waleɲuman dɔn k'u k'u cɛsiri ka dɔ fara baara kan o kɔfɛ université u taara o biriki fɔlɔ da Gɔngasokaw fɛ yen université min ni ale ɲɔana tɛna sɔrɔ Sangaw ko ni Sikaso sumayara k'olu ka denmisɛnninw bɛ taa kɛ ka Sikaso université fa dɛ Sangaw ko ten dɛ ko ni Sikaso sen sumayara olu bɛ kɛ ka yen fa ko parce que k'olu yen ka surun olu la ni Bamakɔ ye o sira bɛ yen o sira surunmaba de bɛ yen i bɛ tɛmɛ Kucala de fɛ donc Sangaw olu labɛnnen don ka Sikaso université kɔnɔ ni Sikasokaw yɛrɛ ye o fana mana bɔ yen président a ye balo san kɔnɔ balo min kan ka di région bɛɛ ma yaasa wagati min na suman ma mɔ yanni suman ka mɔ maa bɛ se ka sigidaw dɛmɛ cogo min o balo o baara kɛra Aradwan ale fɛ n'o ye ministre commissaire à la sécurité alimentaire ye o de kɔfɛ sa u taara Kancɛba kɔnɔna na sɔrɔsiw ka t'olu fana lajɛ a n'olu fana masalala Falaye an bɛ taa fan fɛ sisan président ye kuma mun dantigɛli min kɛ Sikasokaw fɛ yen a la kumaba dɔw b'e bolo an ka jɛ k'o la. N'i bɛ kɛlɛ la fɛn min b'i bolo kɔnɔ i b'o de minɛ ka ɲa o hukumu kɔnɔna la an bɛna fɛɛrɛ dɔ tigɛ jamana baarakɛyɔrɔ bɛɛ la wari bɛ tɛmɛ jamana baarayɔrɔ fɛn fɛ an bɛna an ka administration an bɛna digitaliser o kɔrɔ di an bɛna fɛɛrɛ tigɛ jamanadenw n'u mago bɛ fɛn mun na u k'a sɔrɔ lafiya kɔnɔ u k'a kɛ ka sɔrɔ u bɛ nafolo min di jamana ma a ma kɛ yuruguyurugu kɔnɔna la a wari ka se a se yɔrɔ la n bɛna misali ta ni e mago b'i ka wolosɛbɛn na sisan n'i taara mairie la a bɛ se ka tile 1 tile 2 ta o bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan n'i ka telefɔni i b'i ka wolosɛbɛn i b'a ɲini mairie mɔgɔ fɛ n'i y'a ɲini u b'a d'i ma i yɛrɛ b'a imprimer ka sɔrɔ i ma taa mairie la a wari i b'a wari ci a bɛ taa bi jamana wagande kɔnɔ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ mɔgɔ bolo kɔnɔ
ni cɛbɔ sera ni cɛta sera mɔgɔ bɛ taa jɔ ka tribunal fa mɔgɔ bɛ taa jɔ arana ka tribunal fa tile 2 tile 3 tile 4 tile 5 u b'u ka casier judiciaire ɲini u b'u ka certificat de nationalité ɲini an bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan o fɛɛrɛ fana b'a to mɔgɔ bɛ se k'u ka casier judiciaire sɔrɔ ani certificat de nationalité k'a sɔrɔ u ma t'u jɔ arana u bɛ se ka ɲini k'u t'u ka so kɔnɔ u bɛ se ka ɲini k'u t'u ka foro la n'u ka téléphone ye u ka carte ye an bɛn'o baara sigi sen min b'a to o wari min bɛ sɔrɔ kɔnɔna la o wari bɛ ka jamana kɛsu kɔnɔ directement circulation na ni policier mɔgɔ minɛ circulation na ni kan ka wari sara a bɛ kɛ i tɛ taa wari sara commissariat la i bɛ wari sara n'i ka téléphone ye k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ a bɛ taa bi jamana yɛrɛ kɛsu kɔnɔ directement an ka opérateur économique minnu bɛ wuli ka jɔ ka marché ɲini na n'i y'a mɛn i bɛ taa wari di mɔgɔ ma yuruguyurugu n bɛ nin d'i ma marché nin ka jan n bɛ nin d'i ma o bɛna dabila n'i bɛ marché ɲini i bɛ taa ɲini ligne kan jɛlenya kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma taama ta ka di mɔgɔ ma n'i kɛ n'a ka kan a bɛ ta ka d'i ma i bɛ wari min sara o wari bɛ taa jamana wagaden kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ mɔgɔ bolo kɔnɔ donc an bɛ ka baara min kɛ nin a baara dennin tɛ mais maliyɛn don de bɛna baara kɛ mɔgɔ si tɛ bɔ kɔfɛ ka na baara kɛ maliyɛn don de bɛna bila baara la olu de bɛna baara kɛ ni n'an sera nin baara kɛ a b'a fɔ k'an bɛ sogo la a b'a fɔ k'an bɛ sunɔgɔ la a b'a fɔ k'an man kan tugu la parce que an bɛna sɔrɔ min kɛ o sɔrɔ bɛ kɛ ka jamanadenw ka laɲini ka sabati yɔrɔ bɛɛ la a kɛra kunda o a kɛra kalanko kunda o a kɛra lakana kunda o a mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ sɛnɛ kunda o jamanadenw ka laɲini bɛɛ sadi sabula ka wari a yuruguyurugu ta o tɛ kɛ bilen a tɛ munumunu mɔgɔw bolo kɔnɔ ɲɔgɔn bilen a bɛ taa jamana kɛsu kɔnɔ mais n b'a dɔn nin kuma in a man di bɛɛ ye nin kuma in man di bɛɛ ye parce que dɔw ka laɲini bɛ tiɲɛ dɔw ka sɔrɔta bɛ tiɲɛ mais n'an bɛ fɛ n'an bɛɛ ko k'an ka jamanadenw sɛgɛnna an ka jamana sɛnɛ ko tiɲɛ ye k'an bɛɛ sɔnn'o ma an bɛɛ kan ka sɔn mun bɛ jamanadenw bɔ gɛlɛya kɔnɔ an bɛɛ kan ka sɔn mun bɛ jamanadenw ka sɔrɔ a nafa bɛ jamanadenw ma donc o baara o bɛna daminɛ sɔɔni gouvernement mɔgɔ bɛna baara daminɛ maliyɛn don dɔ bɛna fara ɲɔgɔn kan dunan tɛ k'a la dɛ maliyɛn dɛsɛko tɛ yen a banko de bɛ yen maliyɛn don bɛ yen a ye tuma min na u ye sira baara an ɲɛ an ka carte biométrique ko la maliyɛn don dɔ wuli k'u jɔ k'olu bɛ saya olu bɛ sɔn saya ma u bɛ sɔn saya ma u tɛ jamana tɛ malo k'a dɔnniya a b'u la k'an k'u fara ɲɔgɔn kan an t'u dɔnniya u wulila de ka weleli kɛ ka ministre d'État wele nin dɔnniya bɛ ne la mɔgɔ wɛrɛ ka fara an kan n'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ se nin baara kɛ jamana tɛ malo k'an to nin dɔnniya ye u fara ɲɔgɔn kan u y'a baara kɛ o nana n'an ka carte biométrique ɲini donc o b'a jira maliyɛn a banko de bɛ yen a dɛsɛko tɛ yen n'an dalen b'a la k'an ka jamana sɛgɛnna n'an dalen b'a la k'an ka jamana kan ka bɔ nɔgɔ la ko jamanadenw sɛgɛnna jamana kan ka yiriwa ko nɔgɔ t'a la janfan t'a la an kan ka sɔn nin yɛlɛmali ma an kan ka sɔn bɛɛ ka jɛ fɛn dɔ kɔ bɛɛ ka jɛ fɛn dɔ kɔ a tɛ to de kɔ bɛɛ jɛ ka fɛn dɔ kɔ min b'a to an bɛɛ ka laɲini bɛ sabati cogo min na donc k'a fɔ an ɲɛna o baara na daminɛ ka ni jamanaden bɛ fɛ i bɛ se ka fili ko kelen fili ko fila fili ko saba mais fili bada o man ɲi o ye kunangoya ye a ka kan ni ye fili dɔnna an ka sigi an kɔ an bɛɛ ye ko kɛ fili bɛ ko mun na mais n'a fɔra an bɛɛ ka sa an ka baara kɛ min jamana bɛ ɲɛ cogo min na a ka kan an bɛɛ ka sigi an kɔ mun kɛ ka ɲɛ mɔgɔ ye n'o kɔ mais baara a ka kɛ mun b'a to san wɛrɛ ɲɔgɔn tuma an ka fɛn wɛrɛ fɔ mun tɛ nin si ye donc tɛmɛnen kɔ an bɛna baara dɔ fana sigi sen kan a y'a jateminɛ kɛnɛya kunda n'o dɔgɔtɔrɔso ye an ka santé gɛlɛya dɔ yira la an bɛna minnu ka baara ye kɛnɛyali dɔgɔtɔrɔw ani mɔgɔ wɛrɛw an b'u bila u ka miiri ka sigi ka fɔ n'a b'a fɔ ma ko états généraux sur la santé ka hakili jagabɔ kɛ ka miiri baara kɛ baara min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kɛnɛya hukumu kɔnɔ cogo min na o baara o bɛna sigi sen kan n'o sigira sen kan ni jamanadenw bɛnna mun kan ko baara bɛ se ka kɛ o baara kɛ min b'a to dɔgɔtɔrɔw olu bɛ lafiya sɔrɔ jamanadenw olu fana bɛ lafiya sɔrɔ u ka kɛnɛya sira kan parce que sabula ka gɛlɛya baden de bɛ yen mais n'an ma sigi ka kuma ka ɲɛɲini kuma dɔrɔn tɛ dɛ sigili dɔrɔn tɛ dɛ f'a baara ka an ka baara an ka latimɛ donc a ka kan o baara kɛ min b'a to jamanadenw san natɔ la u bɛ kɛnɛya u bɛ sabati cogo min na fantan faama
o ka bɔ jamana ka dɔgɔtɔrɔso la o ka bɔ jamana dɔgɔtɔrɔso bɛɛ de ka kan dɔgɔtɔrɔso la donc a ka kan an ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to faama ni fantan a tɛna dɔn donc ka bɔ kuma la n b'a fo n bɛ Sikasokaw bɛɛ fo n b'a fɔ a ka wulikajɔ la n b'a fɔ a ka fasokanu na mais min fɔ ka bɔ kuma la an tɛ kuma la ɲinɛ ma sigiko kɔni t'a la dɛ seginko t'a la seginko m'an si de ma a ma y'aw ma a ma jamana ma n'Ala sɔnna a ma an bɛ wulikajɔ min na an bɛɛ ŋaniya ye a ka ɲa de n'Ala sɔnna a ma a bɛ ɲa moriya t'o la somaya t'o la n'an bɛɛ ŋaniya ye kelen ko jɛlen don a bɛ ɲa hali bi Ala ka jamana basigi Ala ka jamanadenw kan bɛn Ala ka jamana taa ɲɛ o ye kuma na. Président Colonel Assimi Goïta ale ka laseli fan dɔ ye n'Ala sɔnna a ma wulada in na fana an na fan wɛrɛ tigɛ ka o da aw ma a bɛ se ka a faamuya cogo min na baki ale kɔni ko bɛ daminɛna bi sɔgɔmada in na an b'a yira o la k'a fɔ ko min ye baki ye ɲɔgɔndan min don ale bɛ lycée o kalanw a b'o kuncɛ yanni denmisɛnninw ka se université la baki kɔni baki technique b'a la ale ni baki tɔ kelen dɔ ye fo ka taa se mɔgɔ minnu bɛ n'olu bɛ morikalanw kɛ n'o ye éducation islamique ye olu fana bɛ a la kitakaw fɛ yen a yɛrɛ k'a fɔ sa ko denmisɛnnin 99 olu kɔni bɛna yala musomanin 12 min ye centre 4 ye o kɔni bɛna sigi sen kan kita kɔnɔna na baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛli bɛ maa min bolo kita yɛrɛ kɔnɔna na o ye gouverneur yɛrɛ ye n'o ye Dawuda Mayiga ye an b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se a ka préfet ma n'o ye kita préfet ye ka kitakaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa musokɔrɔba n'a sɔrɔ i tulo b'a la an ka tiga an y'a ye nka a dira ne kelen de ma maninka 2 bɛ yan ne tɛna se ka tiga in tila ne n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛna se ka fɛn do olu ma wolomasiri tabaw olu y'a yira u ka communiqué senfɛ n'o ye baro kɛlɛtigi n'a ka maaw ye k'u ka wulikajɔ n'u ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili la jamana kɔnɔna na sa k'u ye wulikajɔ dɔ kɛ Abe Barakaw fɛ a n'a lamini na Kidali marabolo kɔnɔna na ni jugawale ni bamancawale kɛbaa maa 6 u y'olu bɔnɛ u ni na arajo mun tun b'u bolo n'u bɛ kunnafoniw di n'o ye a n'u ka portable u y'olu minɛ PKM kelen n'o ye marifa ye ka taa se PM caman ma min ye dugu jukɔrɔ mugu dilannanw ye olu caman minɛ u bolo a n'u ka motow kɔni olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wulikajɔ in ko a na to sen na sa yaasa min ye Kidali n'a marabolo n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogo min na wolomasiri tabaw ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilila kɛ kelen ye baara min bɛ u bolo u bɛ k'a kɛ cogo min na maaw n'u bolo minna olu bɛ se ka lakisi furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ale tun ye balo kun fɔlɔ min di ka taa Kidali filanan o fana dira kunungo min ye préfet min bɛ Kidali kɔnɔna na sa ale n'a nɔgɔmaw olu kɔni y'o balo tila Kidalikaw ni ɲɔgɔn cɛ duguden caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu minnu kun y'u sigiyɔrɔw bila n'u segira ka na bi fanga bɛ ka baara min kɛ u ye a ka ca kosɛbɛ furakɛliw bɛ ka k'u ye fu min ye dɔgɔtɔrɔsow ye olu bɛ ka dayɛlɛ kuranko kɔni o tɛ Kidalikaw la fo ka taa se jiko ma gouvernement ko a ye layidu caman ta a bɛ ka timɛ o de la bi olu yɛrɛ bolo baara bɛ ka kɛ cogo min na sa a sera Mali tɔw bɛ baara kɛ cogo min na sa u yɛrɛ ka segin ka baara kɛ ten yaasa lafiya u bɛ se ka kɛ cogo min na dugudenw yɛrɛ k'u jɔ u jɔlan na yaasa min ye u ni Mali fantɔw bɛɛ lajɛlen bɛ da kɛ cogo min na Bankasikaw fɛ yen donsow ka jɛkulu dɔ ale ye balaka wuli dɔ kɔni bali o kɛra nin kalo in tile 20 min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ye olu kɔni kun nana k'u bɛna bi duguncinin dɔ kan sa donsow olu kɔni ye olu maaw gɛn Gomɔn Sagukaw olu fɛ yen min ye Bankas ale marabolo kɔnɔna na an ka seko ni dɔnko a futinɛ yele n'o ye Worokiya Tarawele ye Italikaw fɛ k'u y'ale minɛ k'a bila kaso la min ye Worokiya ye ale kɔni kun taara yen sa dɔnkili tɔgɔla don min n'o o ɲɛnamayala juma tɛmɛnen ale kun ka taa Tempion Duvernay kaw fɛ n'o o ye yɔrɔ min yɛrɛ masuruna ye a sera yɔrɔ min na pankurutigi kɛnɛ na Interpol maaw n'o ye polisiw ye Italikaw olu y'a minɛ k'a di Interpol maaw ma Worokiya kɔni ka nin ko in ma daminɛ bi kabini san 2020 ani a furukɛ kɔrɔ in a ɲamakɛ kɔrɔ in kɔni bɛ kɛlɛ la denmusonin kelen o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko fo den in ka segin min ye a ɲamakɛ kɔrɔ in kɔni ye sa o kɔni ye Belgique ka ye ale kɔni bɛ Belgique kɔnɔna na ale ko fo den ka segin ale ma waleya in kɔni kumaw cayara kosɛbɛ Worokiya yɛrɛ kɔni kun kɛra sa a tɛ se ka taa nanzara jamana na fiyewu a ka fɔli hukumu kɔnɔna na sa a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛnnen don yan ne ma farafinna ale ni nansarala dugu minnu bɛ yen n'o olu kɔni tɛ Union Européenne hukumu kɔnɔna na a tun bɛ se ka taga olu la nka nin waati in na a na kɛ a yɛrɛ kɔni sɔnna sa yaasa ko in kiiri bɛɛ lajɛlen ka tigɛ a ka se ka taa a bɛ fɔ min ma sa ko clarification de charge n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ko kiiri bon min y'a laɲini Italikaw fɛ k'a laminɛ u n'a olu ma olu bɛ se k'a bila ka cogo min na ka taa Belgiquekaw fɛ yen o de kɛra juma tɛmɛnen ale ni sibiri yaasa a bɛ se ka taa cogo min na Belgique kiiri min bɛ ani a furukɛ kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ sa
denmusonin kelen o nɔfɛ o ko bɛ se ka taa sigi sen kelen kan cogo min n'o tɛ fɔlɔ u kun y'a minɛ fana ni hukumu kelen kɔnɔna na faransikaw fɛ k'a jira k'a fɔ ko u b'a bila ka taa Belgique wulikajɔ ni cɛsiriw kun kɛra ko in ɲɛdɔnlen kɔfɛ k'a dɔn ko den ko don olu kun y'u sen bɔ a la nka o bɛɛ la cɛ in n'o o ye Jean James Goshen ni ale kɔni tun ma waleya in bila fiyewu sabula a y'a jira k'a fɔ ko fo denmuso in a ka segin ale de ma maa minnu bɛ yen ni olu minɛna alamisa su Bamakɔ yan sa ni maa mafalen caman kɔni bɛ a la politiki bangun kan Mohamed Ali Bacili ka taa se Samba Kulibali ma n'o ale ni Abdramane Korera ka taa se Laya Gindo min ye Mulaye Haidara ni PDS maaw gendarmulakaw olu de kɔni y'u nɔ minɛ u y'u nɔ minɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 19 Misirifukɔrɔ Musaf ale ka du kɔnɔna na o de la u taara n'u ye a nɔgɔnni fɛ bisi la sa ɲininkaliw kɔni kɛra ka taa se fo 2h du matin ma 2h du matin u y'u bɛɛ lajɛlen ɲininka kelen i ka cɛ b'a la han Lewura e kojugu kɛtɔ ye ko Lewura t'o la a dun bɔra seli la Segu yɛrɛ Ala ma mɛn wa a ka musokɔrɔba bananen don Lewura b'a la dɛ ale tɛ Babadu Tarawele ya b'a la Lewura b'a la ko waleya in kɔni a na kɛ fanga kan sɔsɔli a bɛ o hukumu de kɔnɔna na bisi maaw olu kɔni y'u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka lamɛnliw bɛɛ lajɛlen kɛ sabula jɔyɔrɔ min don jɔyɔrɔ tɛ se ka lacogo dɔn cogo si la ka kɛ ni min ye waleya ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen dulonnen don bi n'o ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye Mohamed Ali Bacili u ye ale kɔni bila ka taa ka so sabula ale ye avocat ye nka min ye nɔminɛli ye o na to senna fo ka taa se kiiri tɔ baaraw bɛɛ lajɛlen ma ale kɔni tɛ se ka bila garde à vue kɔnɔna na sabula avocat ka sariya min bɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ ko n'avocat minɛna ale kɔni bɛ to yen sa fo tuma min na ni a kan ka nɔ minɛ yɛrɛ kosɛbɛ k'a fɔ k'a jalakira tuma min na a bɛ sɔrɔ ka kɛ baarakɛla minnu bɛ muso du denmisɛnninw ni du kunna an ka Kucala mara kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko kalo 6 tɛmɛnen kɔnɔna na sa ko min ye bingali kɔni ye musow kan sa ko o 18 de kɛra Kucalakaw fɛ nin san daminɛ ni sisan cɛ u y'a jira k'a fɔ ko o waleya in kɔni kɛra sa ko ye ko min n'a kɛra n'u ka Kucalakaw yɛrɛ gaw kamana na sabula a maa ninnu caman bɛ yen tɛgɛ sira ka da u kan nka dɔw bɛ yen kɔni olu bɛ ka ɲini hali bi muso ale ni den ni du tɔgɔla maa minnu sigilen don Kucalakaw fɛ yen olu kɔni ye kunnafoni di kɛ sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin waleya ninnu dan bɛ se ka sigi u la cogo min na sa Sikasokaw olu ye bonyamasegi kɛ Colonel Asimi Goita ye ka bɔ ka taa stade Babemba ale fa tew dugudenw y'a jira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye k'a ye baara min kɛ nin ye ko a bɛ t'u kɔnɔ ko min ye baara min fana filɛ nin fana n'a sera ka don kɛ olu fɛ yen ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko olu kɔni nisɔndiyalen don goudron in ka taa fara lycée kura université kura min na sigi u fɛ yen u ka balontan kɛnɛ dilanni ka taa fara Kajolo ni Sikaso o sira fana dilanni kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen foli kan ka kɛ Sikasokaw ka jɛkulu min bɛ yen sa n'o y'u ka duguden minnu sigilen don kɔ ka Bamakɔ wali fan wɛrɛw fɛ olu kɔni ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ k'u ka foli ni tanu n'u bɛ jamanakuntigi ni jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ye premier ministre CNT ɲɛmaa min ye ministre Sadio Kamara ye ko u bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u sera ka Sikaso kunna wolo cogo min k'u jija kosɛbɛ ko ni Ala n'a kɛra sɔnna ma ko don nataw la fana k'u tɛna tigɛ Sikaso la sɛnɛkɛlaw fana ka tɔn maaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛ jamanakuntigi fo a taara baaraba min kɛ Sikaso kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen ko a na to u kɔnɔ ko nin n'a to ni kura na fiyɛ olu la sa u na wulikajɔ kɛ CMDT baarakɛlaw ka taa fara kɔɔri sɛnɛnaw kan ale ni kɔɔri paratalaw ni maa bɛ yen n'u bɛ bagan dumuni dilan sa olu fana ka tɔnjɛkulu ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi k'u b'a fo a ka nin waleya ɲuman in na waleya min y'a to bi Sikasokaw a na kɛ fala ye ni kura de fiyɛr'u la dɛ u nisɔndiyalen don nin ko in na dɛ aya an yɛrɛ bɛ Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ye nin baara minnu kɛ n'u ye kunbɛli ye fana ka se ka wulikajɔ kɛ a ma nɔgɔn parce que nin waati in na samiya o de selen don Sewu misigi ale tɔgɔla don tun bɛ yen n'o ye fête de la musique ye jɛkulu min bɛ yen fana n'o sigilen don diɲɛ seleke naani kɔnɔna na misigi ale ko kunna n'anw yɛrɛ ka Sewu ka Mamu Dafe ale ye o ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ Sewukaw fɛ yen sa yaasa ka se ka don in ɲɛnamaya conseil international de musique ale de kɔni ɲɔgɔnna jɛkulu belebeleba tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ misigi ko dɔnkili ko kunna an ka farafinna ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a sigira sen kan san 1949 UNESCO ale fɛ min ye simi ye sa n'o y'a tɔgɔ bakurula fɔli ye
ko ale kɔni ka san 75 ɲɛnajɛw olu kɛra Segu min ye dɔnkili yɛrɛ hakɛ 5 minnu bɛ yen ni olu kan ka dɔnkilidala ye ale b'o tɔbɔtɔli kɛ yaasa diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ye festival Sire Niger ye Segukaw fɛ kabini ale sigira sen kan 2005 san o san ale bɛ don in ɲɛnamaya ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu n'o ye dɔni dɔnkiliw ye k'olu sigi sen kan ɲinan ta sa u y'u bolo fa k'a to Segukaw fɛ festival Sire Niger fondation na ɲɛnajɛ a kun kan ka kɛ juma su nka san o ye a bali o y'a to sa min ye Delphine Mingoro ye ale kɔni ye bɔbɔ fɔli duman kɛ maaw kun Worokiya Kone n'a b'a fɔ ma ko Kiya ka taa fara Amanar maaw kan ka taa se Bime Fexi mɔgɔw kan olu fana bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu fana ye kɔrɔ hip hop dangelew ye Fresh ale ni FRLK ani EMD olu fana bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Segu a ko kɔni a jara kosɛbɛ min ye Mamu Dafe n'a ka baarakɛlaw ye Atayɛri n'a tɔ Gise délégué kura k'an b'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Jigi Jara Jigi k'an b'a fana fɔ Segukaw olu fɛ yen ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falaye an bɛ taa Makan hijidenw kun fɔlɔ nana nin cɛ in nin bɛ taa Makan o n'i ye Zulu in bi k'u b'i la taa koyi an ka tɛmɛ ni Makan ta ye Jawara ale tun bɛ yen ko hijidenw ka segili daminɛna Falaye an ye hijidenw kun fɔlɔ ye Bamakɔ ka ban han u segira ka na dɔw somɔgɔw taar'u kunbɛn faama caman b'a la an yɛrɛ ka je le répète kun b'a la a kɛra El Haj Abdoulaye colonel Abdoulaye Maïga de El Haj Sadio Kamara voilà ne yɛrɛ bɛ taa o fo que El Haj n ka fara ni i tɔgɔ tɛ saba i t'i jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ o an ka taa Makankaw fɛ yen Ibrahima Jawara an k'ale lamɛn. An balimaw assalamu alaikum bi ye samedi ye juin kalo tile 22 le 22 juin 2024 ni waati na fɛn min ye selifana waati 14h waati o b'an fɛ yan nɔ Saudiya heure la alhamdulillah an balimaw aw ma bisiw ye aw k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ka hijidenw n'o ye filière gouvernementale ye alhamdulillahi an ka avion fɔlɔ ni y'o mɔgɔw kɛtɔ k'u labɛn ka wuli ka bɔ Makan k'u kunda ka taa Jida inshallah bi samedi doyaba in na sufɛ 21h waati Saudiya heure la avion bɛna wuli Jida k'a kunda ka taa Mali la an balima silamɛw ni ye kunnafoni duman ye o kuma k'a da maliyɛn bɛɛ tulo kan k'a fɔ bagaji pesew bannen kɔfɛ an balima silamɛw ayiwa taali waati ni y'a selen ye alhamdulillah bi samedi 22 juin 2024 14h pile waati alhamdulillahi an ka bisiw filɛ nin ye an ka premier vol u b'a la ka labɛn sabati ka don bisi kɔnɔ ka bɔ Makan jamana kan ka taa Jida Makan ani Jida cɛ à peu près kilo 70 kilo 80 hakɛ o de don u bɛ wuli 14h waati ka taa Jida bisi b'u bila Jida aéroport la o kuma u b'u labɛn sufɛ 20h 21h Mali ka avion fɔlɔ bɛna wuli ka bɔ Jida k'a kunda ka taa Mali la an b'a bisikiya k'a fɔ sini dimanche fajiri da fɛ kɔni alhamdulillah rabbil alamin fajiri sɔgɔmada fɛ o b'a sɔrɔ Mali ka avion fɔlɔ o bɛ Mali dugukolo kan inshallah an balima silamɛw o kuma maliyɛnw ayiwa dimanche fɛ fɛn min ye zamɛ tobi a bɛ zamɛ de tobi o kuma a ye an niyɔrɔ fara zamɛ ka tilela zamɛ kan dɛ ka d'a kan avion fɔlɔ mɔgɔw bɛ nalen an n'aw bɛ jɛ sini dimanche ka taa o zamɛ dun inshallah alhamdulillah aw kana ɲina ayiwa a bɛ sagasogo dɔ k'a kan an bɛ sagasogo fana dun inshallah alhamdulillah o kuma nin ye kunnafoni telimanba ye k'a lase jamana faamaw ma surtout an ka ɲɛmaaba an ka diinɛ minisiri ka d'a kan hijiko b'ale bolo docteur Mahamadu Kɔnɛ ko nin ye kunnafoni k'a lase a ma a k'a lase Mali faamaw ma Mali gouvernement ma Mali président ma colonel Assimi Goïta k'a fɔ Mali ka vol fɔlɔ n'o ye gouvernement ka vol fɔlɔ ye a bɛ ka labɛnw sabati nin waati na ka wuli ka bɔ Makan samedi 22 juin 14h waati ka taa Jida an balimaw ɲininkali an y'a ta k'a tɛngu hijiden dɔw la u bɛna taa nin waati na Mali la u bɛ se ka dugawu jumɛn don an ye olu ye min fɔ o de ye nin ayiwa effectivement bon an bɛ barika da Masa Rahamani ye ka barika d'a ma ale min sera ka nin nɔgɔya an ye ka na hiji kɛ ka tila ka segin an b'a ɲini a fɛ an ye hiji min kɛ Ala k'an ka hijiw jaabi
ala k'an ka duwawu kelen kelen minɛ ala k'an kɛ a sago ye ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma ka duwawu kɛ jamana ye ala ka jamana ta ɲɛ ala ka barika don jamana na ala ka barika don a tabagaw la yarabi yama an sago ye min ye n'an b'o ɲini masa Rahamani fɛ n'an ka hɛrɛ b'a la yarabi yama ye ala ale de b'a dɔn a k'a k'o ye an bɛɛ lajɛlen b'a kɔ wa an b'a sago la ala k'o kɛ rasul sallallahu alaihi an bɛ duwawu kɛ Mali ye fɔlɔ Mali an ka jamana ye parce que Mali n'a ma stabiliser an yɛrɛ ma stabiliser vraiment an bɛ Mali ka stabilisation de ɲini fɔlɔ ensuite an ka balimaw an'an ka sinjiw an'an ka denbayaw an ye duwawu min kɛ an b'a ɲini a duwawu ka minɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka duwawu minɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ duwawu kɛ an ka jamana ye fɔlɔ ala ka jamana basigi ala ka kisi a juguw ma ya rabbi ala ka an yɛrɛ ɲuman se inshallah voilà o ye n ka kuma ye voilà merci beaucoup an bɛ duwawu kɛ ala ka se ni jido ɲuman ye ala k'o ka hijiw bɛɛ minɛ ala k'o ka duwawu jaabi ala ka duwawu ɲuman denbaya la i n'a fɔ o ɲuman bɔra cogoya min na wa sallallahu alaihi wa sallam ayiwa alhamdulilayi an balima silamɛ an b'aw fo ni ka walimadɔn an y'a fɔ aw ye Mali ka vol fɔlɔ a bɛna wuli bi alhamdulilayi rabbil alamin samedi doya bɛ na le 22 juin 2024 k'a kunda ka da Jida inshallah 20h waati Saudiya heure la a bɛna kunda Mali kan aw ma bisi jɔlen alhamdulilayi mɔgɔw bɛ ka don a kɔnɔ k'u kunda Mali kan inshallah o tuma an b'aw fo ni ka walimadɔn inshallah gouvernement ka avion u b'a daminɛ bi samedi 22 ka taa bila alamusa le 27 juin an bɛɛ bɛ taa ala samedi 22 23 24 25 26 27 gouvernement ka mɔgɔ bɛɛ bɛ taa Bamako inshallah aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawa ka bɔ Makan wassalamu alaikum an bɛ Jawara fo a ka baara kɛcogo ɲuman na n'Ala sɔnna a ma min ye kɔntarandi min fana kɛra Magankaw fɛ yen ka kɛ ni hiji yɛrɛ banni baara bɛɛ lajɛlen ye wulada in na n'Ala sɔnna a ma an n'a ka o fana latɛmɛ mɔgɔ bɛ se ka o faamuya cogo min na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Worokiya Kone ka fɔlikɛlaw ye sa an bɛ olu fo guitare soliste n'o ye Sulemani Jalo ye n'u b'a wele ko Bavier k'ale fo ka waleɲuman dɔn guitare basse Fa Faran Sisoko an b'ale fana fo ka waleɲuman dɔn ale ni jɛmɛfɔla o kɔni an ka video bɛɛ de bɛ ale kun jani daminɛ ni sisan cɛ min ye Amadu Danbele ne ale bɛ jɛmɛ fɔ ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn bateri fɔla o ye Bayaya Samake ye an b'u fo Worokiya Kone ale ka fɔlikɛlaw don an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Segu fête de musique ale hukumu kɔnɔna na ale ni Conseil international de musique ka san 75 ɲɛnajɛ min ye PC opérationnel Segu n'i donna Segu n'i bɛ maa mun fɛ a fɔ ko PC opérationnel ni kɔngɔ kɔni b'i la o don kɔni i ni kɔngɔ kɔni tɛ ɲɔ hali n'i donna fajiri n'i ye PC sɔrɔ i bɛ dumuni kɛ k'an b'a fo Mamu Dafe ka restaurant la fondation na a fana ye wulikajɔ ni cɛsiri caman kɛ sanji a ye maaw sɛgɛn Segu nka min ye festival baarakɛlaw ye an b'u fo Gise n'o ye délégué ye a n'a ka maaw ATR ka taa se Mohamed Doumbia ni Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ma Cɛmɔgɔ a n'a tɔw ka taa se Berekul ma ale min bɛ misiki bolofara kunna Segukaw fɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fo Guillaume Soro Amadou Daw an ka foli bɛ sama Segu 24 sɔgɔmada in na ta an b'o bila yan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Keba Jalo ale tun bɛ yan ka taa sɔrɔ Falaye Keyita ka Amara Nuhu Keyita ani ne yɛrɛ a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala n'a kɛra sɔnna a ma